Ce flash vous est présenté par Technolabista et ESGE, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuellement, jabrani filebego mali kono mali koka aw mana ke jien fon fa anga folni tanba e ko aw bisimila anga don kibaru kenega. Amanga bi don kibaru damne ni jamana kono kunafoli di 7 do sen fe min bora mali fintigla kaw yoro mi ma ira ka fa kunu alamsa octobre kalo kletan saba samba fla ani mugwan fla mobili do yela mugujugu do ka mina ni mata ni tura ala ma bi saba ani shegi ni o banala ni waleya inkera sevare ani koro de nyonche anga fintigla kaw fe ko ni waleya inkera masina katiba maude fe ni amadu kufa e o nyemayi mobili mi yela ni mugujugu inga o e campagne DC mauka mobili Ameta Burkina kaw fayno bi juma octobre kalo kletan an nani samba fla ani mugwan fla sika fom tubulale no Burkina kaw fayno wala sa ka frontera fanga nyema suganti o kum konna la fin chama feri bagaw be yeno ina fo drapeau t-shirti oni anyogana chama jamana de umega ni feri fe nunu sa wala sa ka deme do capitaine Ibrahima Traoré ma yasa aka ke chama che fanga nyema ye hakilan jigina ni sika fo emeta kunche octobre kalo kletan an duru Amita kolwar kaw fayno ni oye jamana nanne mi be kodi sene ka teme farafina wurudu ya fan jamana tawka ole jigu tumba ka ko uga nyinen kodi sene tawko obina chaya ka teme salon tawka kada kan salo uye toni ba keme duru ani biduru ode soro kada kan jigo ani fene man ko keme sala toni mugwane bina soro nyine Ameta Ukraine kabidon kibaru kunche Total Energy jalakilendo Ukraine ko fe kada kan kube ka taji fire irusi jamana moma ani ubega irusi deme ka ukele o kum konna la jagul do farle nyogon kan wala sa ka sega ke ni oya soro ni ko nye tien ame domina ikobi Total Energy tika yere ni jalakili nunun koro ni kuna foni blala bi octobre karo kletan an nani samba fla ani mugwan fla Nine tume dansigi anga bidon kibaru la ama foko aw kan be jien watiwere ni ala sonama. Ce flash vous est présenté par Technolabista et ESGE, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.